tu filɛ jama bɛɛ lajɛlen ni ɲɛkuma o bisimila an ka don kibaru kɛnɛ kan. An bɛ alamisadonya la décembre kalo tile 30 san 2021 laseli minnu b'an bolo ka d'aw ma bi a yira ka fɔ Mali kɔrɔ yan fan na banabayan fan fɛ ta tugura jatigɛwale tabaw la n'o ye marifatigiw ye. Ni jatigɛwale taba ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen b'a kalama ka fɔ banabakaw kɔni sɛgɛnnu bolo kosɛbɛ barisa o tselenw fɛ yen nɔ o ye sariya fana ta ka sugu kan. Musow kɔni bɛ bolomisi don cɛw yɛrɛ kɔni fana b'u bomosi bila o ka janya kosɛbɛ wa kulati yɛrɛ kɔni fana kun tɛ don bilen koyi. Bin ye farikolo ɲɛnajɛ n'u b'a fɔ ma ko balontan o yɛrɛ kɔni tigɛlen tun don u la. Mali ka force armée mɔgɔw kɔni u jija u y'u seko kɛ kosɛbɛ u kɔni sera ka maa 4 yɛrɛ kɔni faga wa maa 10 ɲɔgɔn kɔni olu kɔni blessera ko u ka ɲɔgɔn sama kɔni kɔnɔna la marifa yɛrɛ kɔni taara se civil dɔ ma nka o bɛ dɔgɔtɔrɔso la ni wagatinin na. Kɛbɛla wɛrɛ b'an bolo ka d'aw ma ko Nigérien dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ baara kɛ ONG française dɔ kɔni na Gao yan fan fɛ u ye o fana minɛ. Nigérien kɔni bɛ baara kɛ ONG française de la n'u b'a fɔ ma ko Première Urgence Internationale. A bɛ baara kɛ olu mɔgɔw kɔni bolo a yira ka fɔ k'u y'ale kɔni kidnappé arabadonya tɛmɛnen na Gao yan fan fɛ précisément à Songo. Maa minnu kɔni ye nin wale in kɛ u ma se k'a dɔn maa sugu minnu kɔni don. A yira ka fɔ ko ni minɛli kɔni bolodala su kɔni ni minɛli bolodala su den fɛ barisa minɛli kɔni kɛra wagati min na o b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛrɛ yɛrɛ kɔni fana tɛ u ɲɛ la. A yira ka fɔ ko cɛ kɔni minɛlen ni sisan cɛ maa minnu kɔni y'a minɛ u ma weleli kɛ min ye ka rançon ko fɔ n'o ye wariko ye walima k'u ka intérêt fɔ o y'a minɛ kun mun kama ka o fana fɔ maaw ye. Nka an bɛ wagati min na ko sisan nɔ kɔni mɔgɔ t'a dɔn n'a sɔrɔ a minɛlen bɛ djihadistes de fɛ walima ni maa dɔ y'a minɛ u filila u ka maa minɛ t'a la. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka d'aw ma o de ye ka fɔ frontière mauritanienne fan fɛ an ka militaire maa 4 yɛrɛ kɔni ni tora attaque dɔ kɔni senfɛ. Militaire minnu sara olu ka baara bɛnnen bɛ nara yan fan de ma o y'a yira ka fɔ u y'u kɔni ka saya sababu bɔra bombe de la bombe artisanale de la ka fara marifa juguw kan. A yira ka fɔ ni attaque sugu kɔni tuma caman nara maaw kɔni confrontelen don ninnu na. Kibaruya laban b'an bolo ka d'aw ma o de ye ka fɔ Covid-19 o kɔni variant kura dɔ bɔra n'a bɛ fɔ ma ko Omicron a b'a la ka maaw faga cogo min na a bɛ ka maaw faga o cogo la. Ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la signe minnu fɔra ko maaw ka respecter Covid kɔni temps kuma na ko bɛɛ lajɛlen ka segin ka o respecter k'i tɛgɛ ko fréquemment gel la walima safinɛ la wa cache-nez yɛrɛ kɔni fana ka k'i nun na. Fɛn fɛn 1 mètre o ka don i ni maa min kɔni sigilen don ɲɔgɔn kɔrɔ. O kɔnɔna na k'a fɔ ye ka fɔ Covid ye bana ye bana min bɛ yen nɔ wa a tiɲɛ don bɛɛ lajɛlen k'i janto